ko do ko ewa ko do tara hijiro la ko abake kaka foto uta ku bila ko ale ya foye ko abe hijiro la foto tamani ko tigi ko amma bina ma rabbika fa hadis ko ikitigi ala kan nema barakada donc ko ni nya ala kan nema barakada de ko ala mi nya ni fo mogo dobe aya bete ko ni ngulila drombe aya do fote ka jabo de ya to ewa anko qur'ana ni sunna min fule ni nyede foku faamu da la fahamu salafu salih e kaddamana hakile e kaddamana tafsiri te se kado aya naw nko o ewa o qur'ana kilende ko ala ko man kana yuridu al hayata ad-dunya وجينتها نوفي إليهم آمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وهبط ما صنعوا فيه وباطل ما كانوا يعملون على دموفو على كل مغم ويكبار نموك كيف جياد ينينوية أن يجيا كمصري ne ala bi ka sarat dafa ka dima jiya kono ya me ko lutti gala mo fo tu ye la gara ni jannaba tasumate uye bara munun ke anyi ko munun kala babbe de tiya donc ni yere jira ko ni donna bara la doron kin ka photo ta ka bilankin yere jira doro oye ka bara tiya le sarati la gara ga baraji be nakasi kele fulanna photo ta min fule wa ma bini amati rabbika fa hadis ala kan nema be barkada ni sirade ala isra min ladaga ala isra min ladaga ala kan nema barka be da ko nema barkada yoro sabade ne alhamdulillah ala hiju no gonya be ala tan duskumba do ko ala de ni nema kenye su fe taye munye ala bato chaya ci de nya aywa photo de ta ka fo amma bina on tara be ka fa de ci de nyo fode tuma mi ale ka junubu aye min ka man min ka ya fara tumbe salli de su fera la fo sembe pere amba se to ko munna e be ninke e junubu min ke ma jurumu min kala ya be ya ako yala nete ke jonye nimbe ala barika dawa donc ni ba fi ki ka hiju barika da itumbe bidiya mununu shiriku mununa ne njugu ni nanini mununu korofoni ni nemema yani galontige muno ibe bo ulu de la hiju barika da yo ode ibe bo ulu de la ka ke ala batolay ka ala ka faradaw natu chogola ka nafilaw nati nafila sallu nafila su kulu chaya ka qur'ana kalan chaya ka jikru chaya ka bato chaya ka nyumaya chaya ka sinji tugu chaya ka bange bato chaya barika dai ninde me foto ta waye haramude ci den de ko yowmal kama do min kala jabaka geleni be qiyama kare way foto ta lawde ci den de ko nima foto tala nima foto tala be ko be jannaba tasuma kono ci den de ko mo ni ban nima foto tajia kono ko yowmal kama do ala bi jakwa ka foy kan nim finye ka kala ifana tese kan nin kala ci den de ko yowmal kama do qiyama kene kan ni jahannaba na qiyama kene ka ko kando be bo jahannaba ka nembala be kuma awa abafo ala yenne ke bi ko foto tala be qiyama kene ka bin ka be mina ka do jahannaba kono donc photo taye haramu de islamia sala ni ma photo ni darra photo te ibake ka minke haramu do kele fulana abeke sababu abeska sababu kika hiju chinyere parce que yere jira de do ibe yere jira de la abesi ka hiju chinya pew ka braji chinya ka boy ika hiju beke fuye kan na folo chinyana ala kan kisala kan tanga donc hiju kela ube qataw bala ni photo tala o ka don ke ba munum baye o ma dadi ala fana de awunde kattaw ba nyagambi joyoro kama palasu kama nafolo kama joyoro kama tanunu kama lagosiri siranye kama awunde ka karamogo ba be nyagambi ka dima me saudi atede hari ni hijula ni mogo be arabu kamme uka ewa shegu be deresum minke futuruni safo che ube douta salli hana la sarace douta fajiri kofe ni sigiru koro ube min fawye tauhidi sunna ala famu sarfu chani hiju ke chogo nyuma foto ta haramu yali ubode fawye ukaka setu do bamburo kawojo do bambolo
n'u b'a kɛ hijo yɔrɔ la u ka karamɔgɔ bɛ kuma ni kankari da min na hijo yɔrɔ la donc an bɛ min fɔ hadamadenw ka sabali ka saga ko aw ka karamɔgɔ bɛ min fɔ ko a ye mun fara kan ko karamɔgɔ dɔ ko fɛn t'a la karamɔgɔ ma ci ma o ni karamɔgɔ min ye ala ta fɔ ala ko fasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun ala y'an sagi ka taa karamɔgɔw ma dɛ mais ni karamɔgɔ min ye ala ta f'u ye karamɔgɔ min ye ciden ka ewa n t'a f'u ye karamɔgɔ min ye sɛbɛw t'a f'u ye i bɛ tugu o de kɔ o b'o ka kuma min na ka baara kɛ n'a ye mais nin kuma ko karamɔgɔ de y'a fɔ tɛ karamɔgɔ ma ci ma koyi karamɔgɔ tɛ delila ye karamɔgɔ ma ci ma karamɔgɔ yɛrɛ bɛ nin kɛ karamɔgɔ yɛrɛ nin fɔ ayi nin tɛ delila ye o karamɔgɔ tɛ ciden ye n'a ye ala ta f'u ye a ye ciden ta f'u ye sɛlɛfu lagadaritigi m'o fɔ aw ye ولا يحل له أن يفعل فيها حتى يعلم حكم الله فيه ويسأل العلماء ويقتدي بالمتبين لسنة محمد صلى الله عليه وسلم هر إلا قدر تيجي يا لا كرمود بتنيبا كما من كانوا من كلا دقي أقوى تدعي كفنك دينا لا فوي كلا كيري دوغلا أقول نيما كلا doni ke baga wunyinka akon ni doni ke ba fana nyininka kana doni ke ba be ka kuma minade kana tugu doni ke ba be ko de akon doni ke baga munum be tugu muhammadu ka sunna ko ibe tugulu de ko ne karamo min ye qur'ana fuye aye hadisa fuye aye sebo ka kuma fuya sahle tugo ko o kuma la ima tugu karamo ko de aye ala ta min fo ye ciden ta min fo ye sunna min fo tugura odela mais ka fo karamo de ni fo doro karamo de ni ke karamo o te delila ciden unte